Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc, kabo toujours kuma kelen lo, ako abonné, ako j'aime ta. La famille, yoro ni vidéo ma bla, an y'a senti que aw yɛrɛ bɛ décourager, ni vidéo ma bla, a bɛ digi aw la. Donc, ni aw fana n'a ye vidéo bla, n'a ma j'aime sɔrɔ, ni abonnement tɛ ka yɛlɛ page la, o fana b'an décourager trop. Donc, an b'a ɲini aw fɛ, aw k'an dɛmɛ ni abonnement, ale ni j'aime. N'a ye vidéo ye dɔrɔn, a y'a abonné, minnu ma abonné, a y'aw abonné. O b'a to page bɛ audience sɔrɔ, an bɛ courage sɔrɔ, an bɛ continuer ka vidéo bila. Donc, ni vidéo kun tɛ foyi ye k'a fɔ an ɲɛna fɛn fɛn m'a dɔn n bɛna nin bila vidéo daminɛ la. Donc, aw fɛn fɛn mana nin vidéo ye, aw bɛɛ ka abonné, aw ka j'aime ta. Donc, o de bɛ courage don an na. A y'a faamuya. Donc, du coup, n'a ye vidéo ye dɔrɔn a abonné, a ka j'aime ta. Faut nous encourager. An bɛ ɲɔgɔn encourager comme ça, an yɛrɛ bɛ courage sɔrɔ, an bɛ épisode baden bɔ. Merci beaucoup. Kangu, yang kain ne? Anta ke hai? Yoro, Awo ye. agi ya. Awo ye hai ran. Afro chukum ne ga fatin to rawo. Mugoya kara wuli ka jɔ a sen kan ne kangu ka ko la mɔgɔw kɛlen don ka baara jugu min kɛ ne ni kangu cɛ ne ni kara cɛ mɔgɔ y'a cɛ ala k'a cɛ mɔgɔ m'a cɛ ala k'a cɛ kangu fa ka don kara la ni kara ma ne kara kana na se ka sigi ni kara ma ne kara kana na se ka jɔ kara ka jɔ a sen kan fa ka don kara la ko kangu fa bilen ka don kara la ko kangu kangu yɛrɛ ni kara ma ne kara kana na se ka dumuni kɛ ni kara ma ne kara kana na se ka da mɔgɔya kara ɲɛmaji ka kɛnɛ kan ala k'a ɲɛgari ka kɛnɛ kan ni kangu ma ne ni kara ma ne kara ni mɔgɔ si kana bɛn du kɔnɔna na kara ni ka da ne kan ni kara ni ka da ne kangu kan ne bɛ ɲini masa Rahamani fɛ kara kana na se ka sigi kara kana na se ka jɔ ya rabi ama allo oui allo awɔ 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 e bɛ mɛn e bɛ waati joli kɛ ok problème t'a la y'an ka baara yɔrɔ mɔgɔ dɔ de ye ale bɛ fɛ ka voyage e bɛ voyage e ma fɛn fɔ patron ɲɛna n'a ye nin kɛ k'a bɛ mɛn k'a bɛ tila ka wuli Ban. kara ni ka da ne kangu kan mɔgɔya kara ni da ne kangu kan ala ka kara ni da ne kangu kan mɔgɔ ma kara ni da ne kangu kan ala ka kara ni da ne kangu kan Aisha ko ka goya kara ye kara kana na se ka sigi bi tile kɔnɔ kara kana na se ka sigi bi tile yɛrɛ kɔnɔ n'a ma ne kangu fa ka don kara la fo kara ka ne yɔrɔ ɲini ka ne ye Tena sira de nasira ibu tami Allahu akbar subhanallah me mu ko e mu sunu la dala no Fui ni se ga ne nyadi. e se ngale no Owe. o da dara te so na la am e mu ni la kana ma yari Ete ga dara la fura ne kla mi ngene nyon sigi. e ka dala la fu akli kan dire dire na Owe ne nyoto ta sura so ko mada fe. e ta fura so ma Ne nyine te ka fura ma ko ne nya fura sitani. ni te fu e fa me ka kuma yare la yare e do so no ngani ni so isoro dala ni mi Ne ne ti do so ko no de fona patron ngina ma na dra ka ni la shekita juma ne ka wa ti do so ngono ble. Comme e muso ye ka na se so woni mu ne mi ye wala de ga amane so ni mo ka ne so mo la. est-ce que ne tɛ n dɔn nin da Awa ida don te. i b'a dɔn somakɛ ka kuma in fɔ cogo min walahi ne dalen dɔ la a ka nin mɛn de Ande sa ka baraka cogo la koyi. parce que a y'a yira k'a fɔ ko baara de kɛra ka ko in tiɲɛ ko minnu kɛra o de fɔ ko baara yirala ko baara kɛra ko k'a tiɲɛ woro bilenman in kɛlen karamɔgɔ bɛ segin ne ma ne baw dɔn ba de bɛ wuli a la Cɛ i bɛ se saraka bɔ la dɛ. ni ne ma kuma fɛn fɛn kan ka fɔ fɛn fɛn man ka fɔ ne b'a bɛɛ fɔ ni saraka kɔni dira ne ma kɔni hali ni mɔgɔ wɛrɛ n'i t'i ka saraka bila ne ma n bɛ saraka d'a kan walahi o saraka kelen bɛ min Bana de i bɛ se ka baara kɛ cogo la mɛ. kamanagan bɛ mɔgɔ bila fɛn bɛɛ la ko e fɛ k'a tɔ la ko mɔgɔ tɛna kɛ dɔnnibaga ye I hakili la tɛ bɛɛ kɛ. kan tina ne bila k'e ɲini koyi e bɛ ka ne ɲini ne y'a fɛn ko ne tununen de don k'e bɛ ne ɲini wa ou bien e den dɔ de ye ne ye k'e bɛ ne ɲini e somɔgɔ de ye ne ye e bɛ ne ɲini mun na Ne ba hali i tɛ foli kɛ ka na mɔgɔ sɔrɔ a ka so. Nse. kana fɔ ani wula ayi ne ma si yan nɔ ne tilenna yan An kana ne dɛrɛ kuya sa ne nakun tɛ kɛlɛ ye sa. e nakun ka jugu ni kɛlɛ ye
E somɔgɔ dɔ de ne k'e bɛ wuli ka ne ɲininka. E dimina du kɔnɔ mɔgɔw kɔrɔ e ma se ka t'i fa fɛ e ma t'i ba fɛ e ma taa mɔgɔ si fɛ f'i terimuso gansan e bɛna su o tɛ n'a ka furu la nin y'a E t'a kalama ko ni teriya jara k'a bɛ ja ni balimaya ye. Suteli tɛ muso danbe dɛ Kanku. Suteli tɛ muso danbe mun ye sute ka bɔ e ta la. Kanku ne bɔra la de ne bɔra la ne tɛ don bilen e kɔni b'a dɔn e bɛ segin n'a ma ɲɛ i bɛ segin ko min na i kana bɔ Kanku taa n ka segin bana o tɛ mɔgɔ to dɛ. E m'a kuma mɛn ko segin cɛkɔrɔba k'a bɛ mɔgɔ dɔnbaga de cɛya ko ko kojugu tɛ. N'i y'a bɛ karamɔgɔ sɛbɛnna karamɔgɔ yɛrɛ bɛ wuli ka na ne ɲini e t'a la nafila de. Karamɔgɔ de ye ne bila k'i ɲini. Karamɔgɔ de ye bila ka ne ɲini e somɔgɔ dɔ de ye. An b'o bɛɛ to yen. Wali ne ladon karamɔgɔ fɛ i ka taa so min. Est ce que e ka kɛnɛ fɔlɔ. Kanku an ka taa so sa. Ne yɛrɛ de bi deli a kɛ Ala na kira kama. E ye jeli de k'e bɛna ne deli. A kɛ Dina kama an ka taa so. Ne ye jeli de k'e bɛna ne deli ne b'a dɔn ko Dina bɛ ne kɔ ka na yan nɔ. Cɛ Ala kama sa. Nafiliyaba in nafa foyi t'a la ne furu don karamɔgɔ ma e ma ne furu a ma koyi. Donc ni y'a faamuya sa e bɛ fɛ k'a fɔ k'i tɛ taa so wa. Hakilima bila k'olu kun ayi o fɔ dɔrɔn n'i y'o fɔ ne bɛ tɛmɛ sisan i tɛ den wɛrɛ ye ko ne b'i nɛgɛ koyi ni ko i tɛ taa sisan ne bɛ tɛmɛ sisan. Ni ne kun ye den hakili mun mɛ ne na ni ne kun ye den hakilina mun mɛ na o kun tɛ kɛ i bɛ se ka taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ ne yɛrɛ ye. Wa i b'i ka kuma fɛ i kana nin tigɛ don ne ɲɛ kɔnɔ. Mun na tɛ tɛgɛ don ɲɛ kɔnɔ kana baga ma fɔ yan nɔ. N'i tigɛ don ne ɲɛ kɔrɔ ne bɛ kabako da i kan. Kabako da ne n'o fɔ dɛ an bɛ sa sigi e ku la sisan. E ni nin ya ala aw pake tɛ sɛnɛ. An pake tɛ sɛnɛ. Ne ba ka n'o fɔ dɛ n y'o fɔ dɔrɔn i ye kuma cɛ ka n'o fɔ dɛ. I y'a kɔrɔbɔ sisan. I y'o fɔ dɔrɔn i ye kuma cɛ. E terimuso ne ba o de ka di wa e n'a fana daburuja so e de ye o nasigi soli fana ye. Alo dɔ e ma bɔ ka taa Kanku kɔrɔ fɔ yan. Taa ka bɔ n ka so kɛrɛfɛ. Taa ka bɔ n ka so kɛrɛfɛ ba. Kanku e bɛ nin kɛ ne de la. Ne b'a k'i la kɛ mun de la taa ne den k'e kan. Toi tu es qui? Parce que ne balimakɛ muso de ye. Toi tu n'es pas éduqué. I b'o dɔn e nana kɛlɛ mun na. Fɛn min na. E kɔni e bɔndala sa. Hali o don e taara Kanku buruja du kɔnɔ. O bɛɛ bɛnna ne aw ta ye nkalon ta ka da n'a ye mɔgɔ fila bɛnnen de o bɛnna ne ma dɛ. N'a ne kɛ kolon kɔnɔ k'an susu o bɛnna ne ma o e ta ye a la n'a fi. N'o fana ma bɛn ma b'i siyɔrɔ ɲini. Ne k'an siyɔrɔ ye tagayɔrɔ bɛ ne la koyi ni su ka fisa ni aw bɛɛ lajɛlen. Mɔgɔ bɛ a ka du mɔgɔ la. E fa ne ba bɛ soden kelen de kɔnɔ. Awɔ e fa ne ba bɛ jumɛn de kɔnɔ? An ka du ma fisa n'aw ta yan. Fantan kulo farajɛ na ne Bamakɔ ka na k'i ba i ka furu ma ka na k'e y'a dɔɔni sɔrɔ k'i sɔmina kamaletigɛ la k'e b'a fɔ ko ne fa ne ba bɛ soden kelen kɔnɔ. E fa ne ba bɛ biliso de kɔnɔ bɔ n'i kun ci. E fa ni ba b'o de kɔnɔ. Ɔ bon si ne ta ka fisa n'e ta o. Ne fa ne ba kɛ o bɛ soden kelen min kɔnɔ kɛ o ka fisa ni e fa n'i sera aw fɛ yen nɔ n ko to fasa de to de y'a taara a boli ka bɔ Bamakɔ ka na burusi kɔnɔ ka boli ka na Bamakɔ yan nɔ mɔgɔ lankolon sa kuru sa ni ne seginna ne bɛna ko da e n'i kɔrɔkɛ kan walahi a b'a lakale. A ka ɲi tan. Aw b'a lakale ayi n fila bɛ yen ninnu bɛna ne dusu labɔ de fɛn min kun kan ka nin ci yan nɔ kɛ n'a kun ye nin buga fɛn min dɔ kun bɛ bɔ ka na fila ale wuli k'u ka ne ɲini sa ale somɔgɔ de ye ne ye. A somɔgɔ de ye ne ye. A somɔgɔ de ye ne ye. Ala tile ɲɛ b'a la e fana ye mɔgɔ lankolon de ye. Munna? Ne tɛ se ka fɔlɔ ka nin bugɔ. E fɔlɔ de kun kan k'a ci. Dagawuli fana k'a faamuya. Ne tɛ se ka nin bugɔ. Ni ne ye nin bugɔ sisan k'a fɔ ko n y'a cɛ kɔrɔmuso bugɔ ne kun y'a bugɔ. An jɛra la an kun bɛ jɛ a la fɛnɛ don. Ni ne kun y'a sen ta kɛ wala nin kelen tɛ se ne na mais ne kun y'a ci. Ne kun bɛ don a la. I bolo da i dusu la don wɛrɛ n'a nana e bɛna ye. N'i ko k'a nana n'i ma kojugu kile i k'a fɔ man kɛ. An tile. Nse. Papa dɔ a? Awɔ. E dun nana joona bi. I tɛ chaise minɛ. Ayi sigi n nana ni chaise ye. E dun nana joona bi o ka di kɔni. Ayisa e yɛrɛ bɛ se ka ne ɲininka cogo di ko ne nana joona k'o ka di o bɛ diya cogo di k'a sɔrɔ ne bɔra so kɔnɔ sɔgɔmada na cogoya min na. O fana ye tiɲɛ. I b'a dɔn ko n taara chantier la n ma se ka foyi den kelen de kɛ n yɛrɛ ye mais ni sɔngɔ nɔgɔ ne kɔni nana dɔrɔn a ka na dɔrɔn n ka minɛnw cɛ k'a d'a ma ka n ka taa quoi. Wa e kana kɛ ten sa. E kana kɛ ten ne yɛrɛ kɔni ye n buramuso bila n ko mun ne kɔni ɲɛ ma yen nɔ n k'o ka ɲa ma Ala yɛrɛ kama o t'ale n'o ye Kanku ye. Hali sɔn ma segin wa? Ma segin fɔlɔ ne ko n k'o ka taga lajɛ o bɛ don wo kɔnɔ o ka don wo kɔnɔ n k'a ka taa bɔ a tɛ fɛn fɛn yen n'a y'a ye a bɛ wo kɔnɔ a k'a ɲini ka na n'a ye walayi. Mun kɛra? Ne bɛ sisi de la. Sisi wa? N'a sara bɛ gabugu kɔnɔ. Nin ye sisi ba de ne nana ka na sira to da la sisan. E k'a lajɛ tan. Sisi fɛnɛ. Wale a ye daga bɛɛ sisi. Nasira n'an tɔtɔ e ni Ala cɛ e musokɔrɔba tɔ i ye daga sigi ko kɛnɛma fura nin nin ye baara kɛ cogo bɛɛ de ye i ka daga sigi cogo lɛ. Dɔrɔn ko suba tɛ fɛn dun de o b'a kɔnɔ n k'a sigi
kene magada to taro. E jo ko mo fage du. Subaga. E suba ga du ko na. Owe. Nasira ne te material me. Adu ya de. Suba ga ko te ga du ko na. Aya patron ay. Ko ne na no suba ga ya ne. Ne. Subaga tu wana duro de. Abia. Abla sokolo. E ite mo na ko da. I fle ga daga sini. Wuna do sisa. Agara tawon. Amage chole e te na ta sigi da kala mi no fala ko da sisi. Ye da tara ile ben. Abla. Nasira. Patron. Daga shishire bulu tanto ya Nasira. Ibe bile kuma chama ta jiga. La ilaha ya mago sakui. Bebe ga mu mo sube. Patron. Ko subaga te fenni ne mwati kene ma. Ni ko jo ne suba ga. Yange. Subaga dugo na ya. Awa anyo wena ka wana na ala bono ka datu munda. Sante sugola. Nera ka bo bara robi, ne ka bara black. Subaga ja obe mi. Ai. Kamo. Agara tawon. Tako. Nya ko subaga yanda ya. Aisha ko ka goya karai kana na sega ji sigi bikle kono karai kana na sega sigi bikle re kono na ngane kamu faka do karana fo karaga ni yoro ni ngani Masa nya tola magui karamo. Mume kumulula. Patron ni pe patron na ne ki bara black. Ala amna dusu suma soro don men dun ngono. Ta fu subaga ya. Anten subaga ko kuma sa subaga tumedia. Mwira. E ka memi. Karamo. Ko ka memi. Karamo kana ni pere kuna sa ni ne bote kan wo yere shen folo na ne tara kan wo no fe ne ko be ga kan wo la masonga. Bon, tu vois. Kan wo flatter m sofi. Ni ako juguya de be to ka kan la ta kwa. Abe juguya kse bile mi ta ka da kan wo ne ha. O de be ni besa mbema. En ala che muso na masega si to ro juguya bulu. Che ai sabal don sa. Patron ya fama o. Ya fama jume. Mwira. E ba ro do. Oyi. Ale. Absa la fona na ma jete mi na ni te ko ire. Ai wala nte ko. Nera ka ko. Me ka mu be boro a bo aka na de. A se ndu ngono ni ka mu ma se ndu ngono ko eti nyina bo. Eni Aisha absa ka ko nyina bo. Nyini ngana de. Karamo. La ilaha illallah. Masa jabaru. Anten subaga ko kuma sa. Mo bu se bana kuma la be subaga ko kuma la. Subaga dmane bien. Atete malata ga nyin fam. Meke. Karamo ko jelo na sa. Ka ko lo ga dimi dro ka wuli ni kan wo kuma. Kon kan wo mana dun ngono ko foi me ko den Aisha te foi nya dugono. Na patron ya ni ke na patron ni mo ko mai du ngono yo. Aya ni te ba biya ka akon mana bile ka ba bararo. E fena ko ka kai nombe. Aya ni subaga te ati mo ko dua foi ka mo ko la. Karamo ko tane te siga fengula me ni ne ye daya ku ko kuma la ble. Ha? Ite jora ni ga jaga to bile ko patron kai. Alla ma jane biete shudun non. Yere don bali nan tankulu. Tabe ga nyai na dumni gola. Nen ko fam sita karamo ko ko na ala na kira sona ma ne be buru dan kisega. Ba, Bramso. Ha? Bramso. Bramso. Ni dumna dusu sama soro dun me. Bramso e ba no min kera. Ne ma boga ta kan wunyi ne. Awo. Bramso ne tara kan wun soro ajara to fi. Abeya. Ne jien ko be kan wuna kan wu baten. Bramso. Ne na kana beni karamo ni Nasira be mangana ko dumni shishilem. O fere dum daga sigi ka ti sigi kana ma dumni be shishira. Nasara de ko ne ma ko ne nasara de wuli sa ka lado sokoro ka fa ina woni te shuba gai mo ka ngwe mi fa ina ngaya da goro bode mo kulenga kuma dinte ka nasara lado sokoro ka ana klira nyugo na bola ka bore de ibe sura tara ore kama abuga fa ina go shuwa ka be sokono ne ala do sokoro de ka ana klira nyugo na ko ne ma ko awu ka me abul tola bula ka bone re ko kaneni Nasira karamo ko to kuma de lare karamo ko balla ka fokale kunlo buga dimi kale kunlo ne balla bina tuguni ne ko kanwu yoro ko anga kanwu ne so manina karamo ka fa ko ale ka sira foite kanwu la ko anga kanwu ne ke enne mo gore dun ngona kon kanwu ti ko du ko foite nyana bo même Bramso ne kon te doro do ni konta ni ala sana ma be nyedo e be yele no wallahi Bramso kon me nyedo ba bora ya san no ala de bon sutran ko na ko Bramso me na sa ya me awonya kam Bramso
ne de kungo kan ka ko nin to ala Buramso nye Buramso e nya be kula Buramso hey Buramso ni je bara bini ni je bara bini ni Buramso ne la ko Buramso ne jele Fake Buramso nye bada ni fiye bara bini ba yere ba ne re ke Buramso ne re de Buramso ay ne nye tesa Buramso abargala e pikoy ne nye be ela Buramso e nya be kula Buramso abargala ya Buramso kana ne barkada masaban ne I kan ale fu ko ale barkada ko ala kelen ne ala tike kete bi kle bi ngabani enya makoy Buramso barkala I kane nye fie kligandre drefe kane nye elo kligandre drefe Buramso sababu yala mo bi jigla tike ala la ne sababu te ala de Buramso ni ala jien ko ke o be latike jon bokola ala de ala tike bi kete bi shiga so ne enya makoy Buramso ni beto no nouvelle duma ba de mi no fie bi Isigi, mina nouvelle duma bari fiebi. Buramso ne baraso. Kana Buramso du fole ni flinyani. Buramso hera farale hera Buramso ni karamo ha sembe bari pip wani mako be jena tiga fenfela ko ma beki. Buramso baraso ko Buramso. Chere la nete baran suga kele no mene ko nya nouvelle soro bi ko ngata. Ngon minata. Wanyere baro mi na fa soro ala. ala kan na palambola Buramso me classe nga ku ko anje kan chetige mini jikula ka siramne Buramso e bulo ne tege fen ay ne ba do be egi sigi bay ete baram yesu gari ba fu mini jiku ke bodo ko kata o mayne ne be ga mini jiku do ne chete siga ne balo la mu chete siga o ne balo la me kon balo e ba mini jiku don fla ko juga na o ta fe be filla parents et trompes kana mo ta yi to fe ba na ke wale do ne donc e be ne ke walu don déjà mo wero kan mala me manga mala parce que e ba do ne mo na here bala la kan anga here chama wala ka na palambola o nu fela ni o fi do ko ke bia be jaisa ibo fodon wallahi Buramso o fena temelin ko fe agna do be ni da ni kon sonama ni ala sonama anga la ni bi bai Buramso kana ida je mo ko shida kunya yelela deja ya kera en ni flanya na kaba Buramso atui ayira bela ko mi nya fielu ko buga passer dun ngone ba be kelen ali ko anga na sen papa kana fo mo shi papa doron tere mo shi aldina ayira bela ko mi nya kan ibina reality be kala ke ba fo nya fielu ake ko mi nya fielu I reality ba be du ngone Buramso nyame me ko sang am blanc am ni jipulate ta vie shina la kale la ni baragon jarane ha din sarafo ta doron al dormenta bola ma be di karamo ko magam se sabananta ye afara do gami se ga bago do te fara an ka Buramso wa ya ko sara ta milliard la Buramso fena mu modwa ja kumai inya la futa zibe la de iga na fakimna do kan jogo la ne Buramso ai sa ne ma dabo be ga mane ta ku lenyere sa e baro ne te kuma dinu fe masa Buramso ya fama no tara milliard la o e dala kumai inya la futa zi don be la inya la jogo don fena be la wala e ga do kan jogo la me kumila fena be jera Buramso te futa zi ai Buramso fena te so e ga ni mo kula ga dam ne ko te la ba to ifene du suga kalan kuma do de ibe nya kum tugunna Buramso nyante kula to nga friend to saka du ko lo bote ko nguruma nya be fena la futa zi don be la nya be fembe la ya fama nyante foina yo telephone bi ne no ne hera Buramso na na ko sanga bon no na ka bara wala Alhamdulillah. Sama ini dugu jalen sila. Oh. Wala ikida ngajale ngone. Ami. Ami. Wani muso dondala ko yɛrɛ de manda ye tellement que a tigɛla na fɔ b'a tun kɔfɛ i bɛ so kɔnɔ i digilen don i bɛ k'i wele kaya joli i tɛ na minɛ wallahi ni ne ko Ami ko ma kɛ ma donnen ye diɲɛ kɔnɔ wallahi n ye nkalon tigɛ Ami tɛ wa nam Kurate ko de
ibe sokona mbiki wole ami tika siga lamina o kunte daraka takada na daraka dun kabo juman daraka ndi odon su ne mabo su ngoro kana shede ma yawa ngwi ka glango mina dubi daraka ka soro ka boka ta du gona ne ra ma san nga daraka iya shete aflen maba ni tora kan gambe kila afori ma daraka di kana kuma cha daraka di amine mwe ma fo share ika she tagadi mugo ma bita tasala ngulon tagana di mugo ma ko she ebe ta sungero la jati uwe share de ma ebe na kune ga bla enye kofe e ba do kuma ne mume ya danga de bene kwa ube ne tse ga share do ne ga share do wanyaje ima fo share tasala ngulon ne fili horoni ami ni ne ko ne yi sura kira ma here wallahi ngalon da ala na kira la ma kira ma here ne malo de kini de du ya kunu tlela ka du shura fana e ba foko ka shebla nye ke ga ke daraka ni jati uye fendi ma ni na ni ga de ma de tadu amsa bla e kelen kama nya dun wala njatigi innali e kan ko ma innali jara ne kotu be miri al sebe daraka wo kelela jelba mi del ala kama kumene de la minga glenete oto ika kuma ami fe oto ika kuma fe wallahi bilay nali jara ne kotu ne segena ntorola kuma be ala je nga daraka mina njatigi kuma ami fe sa awde ami tagadia nyafo ande musokola njatigi isigi meshaji wara nyine kana meshaji wara ile kadina isigi njatigi akira to godi ijonga isenta kana isigi fe nyambe ko ina to ni gateli shaji koma bashitila kira to godi munebe jilba na mun njatigi ibaro mimi akagelena aywa nyefo nga horo muso ke kaun muso fola kuna ndi wallahi aye mun gatu jilba kaun le tunno debi kuna ndaro ay atiranye wa ay fefege tado wallahi dem fitini ngatunu weknya dem sen ngatunu weknya nga muso ba koro katunu njatigi tanya fokanya ibaro ko mechu gamna ne ba do Aisha ani ne gana serga digade kamuna bu shabati fenjugu yere ka di koro de ma fu tuguri njatigi ne dimina tugo to ika mirika soro ka kuma bale ma muso no ma ke muso la do ba o ko la bo ba yiwa kanani fo o wi chene jilba mais meme ni fe ma ni fe ka wuli ka aterm so robino maro na tunna kan so o fe no abi to fe o bi an yere ga ko fe kare le no ya fa ma to ajaratu très bien ba ke na fite fo kana ma jilba ga ta ga dili suno billahi nga ko be nya kamine njatigi no ko to ni ma nga jali ngoni yere be nkere fe ya ni ne ka kode ni tawla bulo na yugo ye wala kane to bolola wallahi ukoro ko ne man joro fajili ala meta no fe muso folo na fa meta no fe atonga blenye ko inga teliko jugo ne beta no fe sisa let's say ka diga to ami nam aja to le nene na tipo ishe na wala gripa sato era bura kana to isigi mo go be fana inde kuenda ye ta le la ne jilbala modu ay ne wuli kana kuma la sigila ne re ko no ngo jilba jotala yere ko maro ko ni defense ta bin na soro abu umma kilen ani ni jodo sa so me so ngada yere la de yoro de o tra ko kera to ri bitu o do jilba na ni she ko blale ne kini ne dum sura fana ka dum tle la ka dum daraka re ka laje ko she o blale ne fo bi so ko makale ko do o ma ne te she do chenera ne ga che fana ka ko ma no o kilen na juto la mo fa yame ne yakli to chena de ira kon ma do che nyana ma de flani bulu aka ko ma cha foi mais ikana ni ya ni siga da batna siga ka barage de ni me barage ni o hagil no dusukuni ni o kala ka dama na bora na siga kuma ja tiga esge shin na so na siga soro mi deliga juru ma abulu don yama mi deliga juru ma abulu ko mi ne ga ko ga teli nika yama ikana ni na kuma ngo ne yama kam amina rabbi amina rabbi abame inshallah amin kambe tuma jumɛn min k'i kɔnɔ i tɛ ka na
Kana na pressé ne mara ke ne blague kona. Mata. Awo. Edu ka da so. Ay mo ma ni ko sila ko ta so dim sa do ba. Sada tidak le ne ko. So so. Wala mi patrona ya. Eh, ke kona ya so. No, mi na na fa gana. Ay na cho. Ouais. Ouais, boss. Hey. Mon petit, c'est comment? Ça tient? Oui. Comment tu veux? Oui, non, voilà, on va pas là. Vous allez demander, j'espère. Oui, il va demander voilà. Ah, ok, il n'y a pas de problème. Dodi. Il a bien blâmé là dans mission mina. Il m'a tiré la rabat. Ça, c'est mon petit. Ah. Non, j'ai confiance en toi, tu sais. Et elle est là? Oui, avec elle. Oui, mais boss. Non, mon cher, t'inquiète. T'as un numéro NIM, non? Orange, non? Oui, non. Ok, fais-moi signe seulement, il te fait le Ok, dépôt. non, Ah, dis-moi, donne le numéro en même temps. Ok, problème d'argent. Voilà. Voilà, boss a flâné. Donc il m'a là de ça. Ok, il n'y a pas de problème. Voilà. Voilà, boss au bien. Voilà. C'était là. Allez, c'est bien. Salut, c'est bien. Voilà, c'est bien. Salut. Salut, ça va? Oui, ça va. C'est comment? C'est bien. Ça tient? Voilà, boss, la plaine. Pour boss, il y a là-bas dans la voiture. Donc, il y a ça. Tu l'as fait là. Boss, il a plaine. Pour il y a là boss. Eh, comment tu t'as mis? Tu l'as fait là-bas. Tu l'as fait là-bas. Tu l'as fait là-bas. T'inquiète, hein? Ok, donc boss, oui. Ça, mon petit? Oui. Ok, boss. Il y a vraiment. Voilà. Ok, il n'y a pas de Voilà, problème. ça. Non, Non. Oui, ça va. C'est comment, ça va? Oui, c'est bien. Ça tient? Oui. Il y a quoi, bébé? Oui, ça va, Dieu merci. Ni kisɛ bi ale de b'i ka kuma fɔ n ye ni ko mago bɛ mɔgɔ la ne kɔni y'a fɔ n ye ko ne kɔni ma kalan komi déjà expliqué ni ko ne bɛ k'i ka secrétaire ye ko hali ni ma kalan ko ka papier ta dɔrɔn ka remplacer bureau kɔ. Oui, au fait, c'est mon petit. Regarde, tu tu n'as rien à faire. Juste les documents qui viennent. Il y a comment? Documents d'eau, au fait, j'avais besoin d'une assistance, mais il n'y a pas de problème. Il y a comment? Sinon, concernant le travail, Canada, Barako, Banin, ok? Même le drone, c'est que ma famille, Awɔ ne kulo de la. qu'est-ce que Ayi foyi. c'est ça. C'est là. Et alors, moi, je suis un boss. Je suis un boss. J'ai de l'argent. J'ai les taux en fait. Awɔ. Ok, il n'y a pas de problème. Je vois que tu ne me comprends pas. Il va faire un Ayi ne tɛ ka sa. Non, on appelle ça. Mais il va question à ticket, hein? Viens ça, hein? Viens ça. Ne b'an bila ne ma ne ka mɔgɔw wele sisan. N tɛ. I Ousmane tɛ dɛ. Ousmane. Ah oui, et puis quoi encore? Et Absa. Je n'ai pas voulu que ça arrive jusque-là. Avec tout ça, c'est pas. C'est bien Ousmane. Vu que tu m'as répondu. Désolé, s'il te plaît. Hein? Ousmane. Désolé, s'il te plaît. Hein? Ousmane bɛ sɔn ma halisa. Maintenant, ça. Non, Ousmane. Non, c'est ça. C'est pas ce que tu crois. Franchement, c'est pas ce que tu crois. Je peux être clair avec toi, franchement. O de y'a faamuya sisan. Sisan i b'a dɔn min na an bɛ ɲɔgɔn wele. Absa.
Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura Sinea. Donc aga blog kuna sisan i jonga ɲɛfɔ aga famille. Donc Sinea ale ni fantaya ni ala sonama o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour amo o jɔ fɔlɔ o bɛ dans épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma ou k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ weleli kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o y'aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao.